Tarawih a ta na dangi arakam tamro bane na bid'a la. Ko yala tarawihi sunkalo nafila min filɛ nin ye, n'a tɛmɛna 11, ko bidiya don wa, fɛn b'a la wa? La, fɛn t'a la. Min bɛ hadamadenw mina, ciden u y'a an ba Ayisetu ɲininka ciden ka nafila. A ko sunkalo dɔw, sunkalo tɛ o, ko ciden ka sufɛ nafila ko a tɛ tɛmɛ arakan 11 kan. An ba Ayisetu ye ciden ka nafila de fɔ nin ye. Mais a sabatira wagatiw dɔw la, ciden bɛ arakan 13 salli. Arakan 11 de tun bɛ kɛ ka caya. Mais a sabatira hadisa salen kɔnɔ ko ciden ka sufɛ nafila, wagatiw dɔw la, a bɛ arakan 13 salli. Donc dɔnnikɛbaaw ko sufɛ nafila, ni mɔgɔ min dara arakan 11 ma, o de ka ɲi, o de ciden ka sunna ye. Mais Sɛw Sila bun Tɛmiya ko ciden ka arakan 11 min filɛ nin ye, n'i ko i bɛ da nin na, ciden ka arakan 11 na, ciden y'a ka arakan 11 in salli cogo min, a salli o cogo la dɛ. Ciden ka arakan 11 min filɛ nin ye, a tun b'a janya de. A don n'a y'a a damina sufɛla la, fajiri kɛnɛ ba sani salatu bɔli bɛ surunya ka to a la. Ni arakan 11, Hujɛfata buna Yamani ko ale delila ka sali ciden nɔfɛ fo ale a jiginna ale kɔnɔ a ka kojugu kɛ. U ko mun kojugu? A ko tellement que joli janyana fo ale yɛrɛ a jiginna a kɔnɔ a ka sigi ka ciden jɔlen to sali la. Ni arakan 11, ciden delila arakan kelen, a ye suratul bakara kalan, ka Ali Murana kalan, ka Nisayi kalan arakan kelen kɔnɔ, arakan 11. Sɛkul Sila bun Tɛmiya ko n'i ko i tɛ tɛmɛ arakan 11 kan, ciden y'a salli ka janya cogo min, i fana ka salli ka janya o cogo la dɛ. N'i ko ciden ka salli cogo arakan 11, i fana ka janya dɛ. Ciden y'a janya dɛ. Mais a ko ni mɔgɔ min ni e t'a fɛ ka arakan 11 janya, ni e t'a fɛ k'i ka kalan janya, Sɛku Sira bun Tɛmiya ko i bɛ min kɛ, dɔ fara arakan jate kan. Ni mɔgɔ min tɛ arakan 11, n'i t'a janya komi ciden b'a janya cogo min, ni e b'a surunya surunya de, a ko e ka dɔ fara arakan hakɛ kan. O de y'a to a sabatira salafu ni sɛbaw bolo, a tun bɛ Madinakaw ka baara la, u bɛ 23, 36, dɔw b'a salli, parce que u ye dɔ bɔ kalan de la. Donc u ye dɔ fara arakanw kan. Donc mɔgɔw ka faamu, an ba Ayisetu ye ciden ka nafila cogo fɔ nin cogo la. Mais Buntɛmiya ko n'i ko i bɛ ciden ka arakan 11 kɛ, a y'a salli cogo min ka janya cogo min, fana k'a kɛ o cogo la. Mais n'i tɛ arakan 11 in salli o cogo la, dɔ fara jate kan. Donc a ka faamu, sunkalo la o, sunkalo tɛ, ni mɔgɔ min sera ka da arakan 11 la, o de ye ciden ka sunna sallallahu alaihi wasallam. Mais k'a fɔ n'i tɛmɛna arakan 11 kan, o ye bidiya ye, o fana tɛ sawaba ye. Sufɛ nafila danta la, ciden ko man kama ramadana imana wa ihtisaba gufira lahu ma taqaddama min jambi. A ma hakɛ fɔ mɔgɔ ye dɛ. Ciden ko ni mɔgɔ min ye sunkalo nafila, sunkalo n'i y'a jɔ Ala ye ni limaniya ye ani jate b'a la, Ala b'i sara la, junubu misɛn minnu tɛmɛnen la, Ala b'o yafa i ye. Ciden ma hakɛ fɔ dɛ. Hadisa sahalen nana Bukhari ni Muslimu kɔnɔ. U ye ciden ɲininka yala ko sufɛ salli hakɛ jumɛn don, joli don? Ciden ko salatu layli masina masina. Bunbaji ko haja khabaru bimana al-amru. A ko ciden y'an kibaruya ni hadisa ye, a ye mɔgɔ kibaruya ni nin ye, ko laɲini ye mun ye? Ɲamaruyali, salatu layli masina masina. Ciden ɲininkara sufɛ salli ye joli ye? Ciden ko sufɛ salli, fula salli ka salamu bila, fula salli ka salamu bila, fula salli ka salamu la. Fa ida khashiyata subha fasalli wahidatan tutiru lahu ma qad salla. Ciden ko sufɛ nafila ye fula fula de, fula i bɛ salamu bila, fula i bɛ salamu bila, fula i bɛ salamu bila. Bon, n'i yɛrɛ siranna ko dugu bɛna jɛ, i ka arakan kelen salli, i ye hakɛ min salli, arakan kelen na kɛ o wotiri ye. Dɔnnikɛbagaw kɔ sufɛ nafila wagati y'a ta de ni i ye safo salli. Ni mɔgɔ min ye safo salli, e ye nafila damina, fula i bɛ salamu bila, fula i bɛ salamu bila, fo wagati min n'i bɛ siran dugu bɛna jɛ, o bɛ da arakan 11 la wa? Ciden ma hakɛ fɔ sufɛ nafila la. An ba Aïchatu ye ciden da taa hakɛ de fɔ, mais harafu kelen tɛ ni ciden ko sufɛ nafila 11 de salli kana tɛmɛ o kan. A m'o fɔ mɔgɔ si ye, ciden m'o fɔ mɔgɔ si ye. Cɛba dɔ nana ka ciden ka baara k'a ye, k'a ka saliji ta k'a d'a ma. Sawuban a ko ciden ko n deli, n deli min ka di ye n k'a d'i ma. A ko ciden, ne b'i deli i ka sigiɲɔgɔnya de la arijanna. A ciden ko fɛn wɛrɛ t'e bolo kin dela la n'o tɛ yan? A ko ne ka laɲini y'o de. Ciden ko ayini ala nafsika bi kasirati sujudi. Awa ko n dɛmɛ i yɛrɛ la ni salli caman ye. Ciden ma hakɛ fɔ a ye, a ko n dɛmɛ i yɛrɛ la ni salli caman ye. Ciden ma hakɛ fɔ. Donc an bɛ min fɔ mɔgɔw ye ko n'i tɛmɛna arakan 11 kan, i ye bidiya kɛ, o tɛ bidiya ye dɛ. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ko, a ko sufɛ nafila, sunkalo nafila, ko hakɛ jɔlen t'a la, hakɛ sigilen tɛ araka hakɛ la dɛ. 11 ka di ye i b'a salli, 13 ka di ye, a ko i b'a salli sunna don. I ye 23 salli, a ko sunna don. A ko i ye 21 salli, a ko sunna don. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ko nin bɛɛ sabatira sarafu bolo, nin bɛɛ sabatira sarafu ni sɛbaw bolo. U dɔw ye 23 salli, u dɔw ye 21 salli, u dɔw ye 36 salli. A ko o sabatira sarafu bolo, hakɛ sigilen t'a la. Donc an bɛ min fɔ ciden ka sunna ko ni mɔgɔ min sera ka da arakan 11 la, o ka ɲi. Mais k'a fɔ mɔgɔ tɛ tɛmɛ arakan 11 kan, o fana tɛ sawaba. Ou bien k'a fɔ ni tɛmɛna arakan 11 i ye bidiya kɛ, sawaba tɛ, bidiya tɛ, sufɛ nafila hakɛ t'a la. Wa alaikum salam.